Muhammadu khairul wara man jana mumbashira shauki lili khairul bashari alayasimi iliyatohari al-Mustafa min mundore atwairil mundore yazdadu shauki kullama ayan duraku baniya mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة am tagayna allahu subhanahu wa ta'ala fe kaba shatana toroma wala da sanma min namna to flambe amba zizala ni seti masata ko barkay kanyina allahu subhanahu wa ta'ala fe ala na to ko sanma min barka aga faranga barayna jango mimina fo 600 aka fo ali allahu subhanahu wa ta'ala nyeda nyinne kama abi fo de suko zanama mununi tulo kunandi mununi ala kan dema baraka nogoya numa. Assalamu bismillahir rahmanir rahim ye gindo sanuma ni gindo kerengera lendo ni hera bade sorali lam hunumande ye alhamdulillahi rabbil alamin am ala foka barakata ala nyanama na bele jele sababu nyuma ye Allah subhanahu wa ta'ala ka dave ngundigi ye ala te kokeni sababu taala alhamdulillahi rabbil alamin am ala foka barakata am alakram sarasama foka barikada am sey ka dugo kay an sego dama jiralla ka sey ka jira salamawla mo yekele ni otece alaka kire dafa ngundigi ye alhamdulillahi rabbil alamin ya sebo yoro na sahaba wu seeday cuko kele la mo dada me nyongam hono mandela fogata se do mima am ala de alaka fama cuko nyumade anambal aslama bela jelema o barkadali ano dugo ambaji ni setigi masafa kisin nema chama ba fa ako ke anva anangar mokoka aka davengundi ka kira kemi son tan wala na manyoma ka adam alayhi salam de ngundi ka alakra sallallahu alaihi wasallam nay solini allah subhanahu wa ta'ala fa alakra bay am sey gajina allah subhanahu wa ta'ala fa aka kishin nema chama ka alakra je nyonga munu kano sobran fil liqa'i o saballe kundo oni jugu ka aywa nyongu bella akele ngele bela jele jena annika aywa annikena ka karaba la ila kalimatillahi azza wa jalla allah subhanahu wa ta'ala ka makortale kama olude be wele ko as-sahabatu ridwanullahi alaihim alakraka sahabaw assalamu nakara mami nyana ko salamiya bilama alhamdulillahi rabbil alamin kun goyera atokera dama to mona ayna nga dumineke e sigile be misiri wele ka me bita donga sele ka bo nakara mami nyana ko koddamina ta no ka jan kono cheka jan dode jeleta ka jirikari ka wabon ka kene furaka je ka sowjo anzor raka donga zigo sosman nanyina na oluko ala betika ana ami dugo ka ulama nyema ya alakiraba ka sey ka dugo ka je nyanzana mawni namoro lami dugo ka alakiraba sallallahu alaihi wasallam bona san mawni kanga centiga jira aywa kanga alakira kanu centiga jira setigi masala ambe alakiraba fa sallallahu alaihi wasallam amba bona ufana fe afimana jema acemana musoma a demseni amma koroba a kunvini amma kalani am alakra sasama horoma koloshi a kilegelena bele jele la fo saya kanu fara am Allah ta'ala deli alakan jidi alakra sallallahu alaihi wasallam na bona sanama nganuna namboro lami fulde alsalama chama ana musoma ma assalamu anti an baraji asrabi Allah subhanahu wa ta'ala ka min barani ni farfon kundana ala farfon kera bara la wajibi ala ni anga sababu nyuma bunya na barka domi amitan zeme anva anangara moko a shak sarfon madan haydara la ka foy ko amba faka ni mbara indamine ay dugo kanyi alhamdulillah rabbil alamin bi allah subhanahu wa ta'ala ka demen nana salama ba foanye shunitle sogoma an wula sugufiye wula sirada wula ko karsa ni mbara inga danyi la allah obor allah subhanahu wa ta'ala ka fon siriyala
anangara mo ko barkala nyona min vla ka puma kalande do ama kalanja mange ngambe Allah subhanahu deli Allah subhanahu kandeme bara anyeta sabatilila assalamu ye jigiya min danga jigiya tam ayu tafanga ala ko dama ala ko kaka ala yakama wasalamu andi sange olu folinu barka dalila kasai ka nyinu fa Allah subhanahu wa ta'ala jati kama salame balme min bani nyonje ukaddu ko fara ko inga shunit le sogoma no wula ka nyin Allah subhanahu wa ta'ala fa bare ala ka nokoya ala ka musaka nokoya Allah subhanahu wa ta'ala ka shina kene yaddi atike ni don sanama minde ala ko di a fotugo nyuma fan ala ko nokoya ma aka ke ala nyeda nyin ni bara fanay Allah subhanahu wa ta'ala kan deme aka ke la har saraya mbele jele assalamu ameni ndana jurubla akana aya jija ka sakoro ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka ambe sababa ma anga keta ananga fotala ikhwan almuslimin bal assalamu attaqullaha fima amar ato anga janga sir Allah subhanahu wa ta'ala nyaka ya mariya kola akwa nga minge ato ngo minena mbolo fla ya nganze ko kala wantahu amma anhuna hawaza jar Allah subhanahu wa ta'ala kwa nga femi dabla ato nganze ko ka dabla lila je wati kungurni ni nene ngele yari ma choko ni chesri insha Allah ta'ala ala bi dema bi no ko yima ni ka jela bo kera nga ni la hara kera nga nyinama ya bi no ko yima kabru konna bi no ko yima fatule shubi tanu man mam ye jenke ni dungo ko la mam ye jela tike ke yera sago kela ni mam ye jela bo ke ki sago ke moula ni mam ye sago ke Allah subhanahu wa ta'ala ka jonna ki sago ke Allah subhanahu wa ta'ala ka jonna na folola ki sago ke Allah subhanahu wa ta'ala ka jonga hakela aka kan atiki ga fanga nyini aka to nyene ya kanata lahara to tigira ma tayoro ye wo fangate mana ka toya sega shita la doza la bifo ki fatura no fora ya chene ambi ala deli Allah subhanahu wa ta'ala kana nimisa ala ko kaka ala yakama ala ko ala karaba sallallahu alaihi wasallam bunyana barka kama mauma nimisa rika nyina ma yakelila a chena jelatike aywa baraka yorode la haray saraw mina yoray ne sago ke Allah subhanahu wa ta'ala ka jona fo domi aywa e dona saya sikara la wati de kar e ka nimisa wati ko sitigi masa sango ne ngunde chen do nyaado rabbi lawla akhartani na daba ma nap mi so aywa ni imma nap mi ipmi son nap mi beyma ka wati kungurni ndia nga seki kana fa asadaka ngane ngana folo bele jele ta ka sarakati alama ndene muso nga seko febe nga bedi alama akonomena salihin nga farama nyumo nga ngunda dodlo may ne ko ndado je ne may ngunde ne ndo nga wajuli kala ya fonyi madala setting masaba fima ko fatal awanu ni wati taraka dange kuma bo man yekaba abana alislamu ko yin ndama de foyi wara kuratna keble alkaraba sallallahu alaihi wasallam ko yedon tanyame de ay don jingi ngara mo mo non vlolu ka gafo ko naka puma nonu nyi anona blawde aw nyi aywa garibu de wonde aw nyi kalande no nyi amba zeko beko ko puma wala lillah assalamu nakara mami nyana ketna boy aywa yera sago kela fon alkaraba sallallahu alaihi wasallam segera kana kuray ibol langolo mbora alaka hakili nyuma ndama alako kaka alaya kama alako alkaraba sallallahu alaihi wasallam bunyana barka kama assalamu alaykum nga hakilto alayen siranyena Allah subhanahu wa ta'ala qur'ana sura fattaqullaha muhda fi man nunya kun alako ku kasra alanye qala Allah subhanahu wa ta'ala de dum ko le feza ba masay Allah subhanahu wa ta'ala de ka ko joba masay ni farkolo tigi ale alay janumen aljina tigi ale Allah subhanahu wa ta'ala fien tasma ani jitigi ale alay afi man dunye kun Allah subhanahu wa ta'ala ko ku kasra na alanye mbese ka nyinu fe kokora afuye kone ko wa aslahu zata bainakum ku yere man nyonje ku ka dilalike kana chenike assalamu nala nakabu ya nyina ve kwanga ke dilalike lawi e to nga ke dilalike lay dum ko kokana asigi gela yara du ko yara misiru konna ko yara kala yoro ko yara jama ko yara duguba konna ko yara duguba ko bursi konna ko yara ka sababu ko moni nyonje gele je daga bana nafolo ko hashidi kera sababu yi je joro ko kele kera sababu yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un assalamu alaykum nga hagil to anyera Allah assalamu bi sembo akula ki hagil ti taketa la ni yecena musaye nyona ni dabse ka adlay se ko kola ni yecena denyi nyona ni dabse ka adlay se ko kola kama salamu nu nyonje ka salamu ayo sama ka senyoma kanin neke ka salamu fara kani dake ka moka duci kani dake ka moka furusa hagili tu yera la Allah subhanahu ko kwanga dlalike ala ko kwanga na chenike inna Allah la ya'muru bil fahsha'i alati ma ya'muru chenina assalamu alaikum musamma bela jele ki hagili tonina famo ko nga baraken ni
fanda nga baraka ni jamana de chamana musomaka nga baraka ni insha Allah ta'ala nenen va muna Allah ta'ala sanama ala bisalamu ka aywa jamana kishi ala bisalama du kishi Allah ta'ala bisalama aywa du kishi ala kan va mu cikin nyumadi anambal asalama bela jalema wa hadhihi al-aya wa amsaluha min ayina nywana mimma waradat fi al-kitab al-mubin mununna qur'an jalila Allah ta'ala ka kitabu jalila tadullu ala anna taqwa muradul khaliq subhanahu wa ta'ala o aya nunu de ba jirana tamashin jele la ka fo Allah subhanahu wa ta'ala nyesranya de ye dal masakal la nyini fi kulli shay'in fa kilingin bela jele la wa fi kulli sa'atin wa hini ma bela jele fanana o ma salamu ayto ngan cesirala Allah subhanahu wa ta'ala kandeme ja'alani Allah wa iyyakum min al-muttaqin amin amba Allah subhanahu wa ta'ala deli alkanan aw bela jele fara anyesranya jonga yalla ilamu annana bi idnil malik al-mannani no kuma nyebla kuma temena majiri la fonsere masaka aywa jien konnana yalla sana fawqa al-minbari an zikira minbar fiqi maliki 120 malku man an saka kalamblo kono siki keme an bisamani woro nana Allah subhanahu wa ta'ala jenana yi chugomina amba deli akande ma kadda ce khairalla wa darsu insha Allah ta'ala tabi'un lisabiqi na ala sana wala da kuran min adima sisa ajurut tukume wala da korolela من الرسالة المباركة للعلامة أبي زيد القيرواني رحمه الله أرسلتك كتابه مالكم أنسك كالنديك غفي من بامولو نامك بماكا أيوة إن شاء الله تعالى ولا دا جورالا يورا من أنيا بولي توي أيا بولي توري نغفينا نيوانا منو بامولو يا الممالكي كتاسر الله ngana munu nga tlet temena kosayna ni mo nyep mi boufe ni mo nyeboru fe balone ufatule mo yu kokashi wa quburuhum mazaru udale mo bita aywa ukaburu ziyara iyo ngana me itlola anga jamana kaya farafina tlebia van feya abe ya kan nyuma ya soro ni ngafe nundela nuka seliji tachoko kera sababu ku koja alay a seliji kalana nindela nuka aywa selike choko yu koja alay a seli kalana nindela nuka shun uka jaga nuka hiji na yu koja alay akalana nindela nuka makala nuka mablasira no chogo de kera sababu yoku fara alaka wali yuka kugera alala uye mo kala ngafe nundela alhamdulillahi rabbil alamin amen vonanda chamanja shu amba fonanda chamanja itle am ala foka barakada aslamaya dine mbi wala ko alislamaya abora corona ka save farafina tlebia van fa ya chogo mena alhamdulillahi rabbil alamin aywa ambe fitini ndo an chogo la ambe ala deli Allah subhanahu wa ta'ala hagli nyumandama ولما فرغ من الكلام على ما يصح التطهير به من الماء السلام عليكم من ارسلتك تلالا ايوا انغو بودا من مامنا نايو بوندا داتوغو بوندا مي ngome kapma ايوا جسانما ايوا كنا فاني كونغا وما لا يصح به ان جشيا من سانير سكا كانوي شرع في الكلام على طهارته ثوبي سسانغوني ادمننا ابينا بما فيني سانيا كيتيكا والبقعة عن السليورة والميكا سلتابي كيتيكا وبدأ بالبقعة أياد دمنه أيوة ني أيوة سليورة أكسما في الترجمة أيوة وني ترجمة تشوكو فومي نيونغو ترجمة نا أكوني فيني دي بلا نيفه نسيسانغوني أولي تولا كبيجي ولي تولا أبينا بمايي أيوة سليورة لحاليا ديكا ناتلا لولا فيني بسرعة دوكا جزاه الله عنا وعن الإسلام خيرا على أرسلتك سراني خير الله ajora silameye joro mina asarabe Allah subhanahu wa ta'ala ka Allah subhanahu wa ta'ala bin nunzara foku wasa wo chuko keledo nandesara nandise ku kasabeni nywanake nantukuru la Allah subhanahu wa ta'ala ledu min Qur'an na ledu tingalo ndigiya wa'dullahi ghayru makzubu Allah subhanahu wa ta'ala ledu tingalo ndigiya Allah subhanahu wa ta'ala ko Qur'an na sura walladhina amanu mamunun liman yadakenena o yinunu nde koy wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imani ukajuraya uko udewnu modeu nolo fana tuguru la nille man ya fiyamani o ya angoye mobli kura de kada awni so daga bana de kada awni aywa dovini daga bana de kada awni yeko ne foko de kada awni na nono nyu ko fin bele jele mondo ka fara nyonga ka aywa addi Allah subhanahu wa ta'ala ma ku shidi alama ka balo doni nyine doni barala fo sayasara umma mobula muno niyu ka tarikhi kala itame uka tarikhi la kwaye sojo itame uka tarikhi la kwaye aywa furubatige itame uka tarikhi la kwaye nisiniye sigi ko yizigi senga ayi
hali yele manani ado shiso kono okunga geluma nim mako masama ibadan ko Allah subhanahu wa ta'ala tade ko yemo te keleni ala ka keleni mande amma asara fiki sarabe ala ka sisa ngani ninye malko man ansika kalande mato itlo majo abina madina ka fiqhu fiye abina alakraba na ka sahaba ka fiqhu fiye abina minvuye fene ne misaka kenye nga je duguma kolo ka ni koroni tlebi boli ka bani kenye ka boli ete fenzora dine famuye la minga inkatemenenga asara fiki sarabe ala ka ko wata haratul buqaati ko sel yoro sanunya lisalati sel kama wajibatu ko ijaku yable balma musa ka puma koray munyi ko ni bini jo je yoro la ki bina seli iyere ko nyini nga menen zevla da yoro mena ka seli ne ko ni nyora nga sanuwa wa kadhalika taharatu thawbi ako choko kele do bi selni fini miye o fini fana sanunya ko ijaku yable faqila ako donba do ko inna dhalika fihi mawajibu ko sanunya seli yoro ni seli finina ko ijakuya bleye wujuba la fara'idi farda ko jakuya chukula farda de ma yuhabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkihi fami niyake ebi baraji sorala niyato Allah subhanahu wa ta'ala bi nyangata kama o kore ko ngatala klotala sebedo waqila ako ko don ba do ko wujuba sunani ko wajibiya ledo seli yoro ka sanuya selfini ka sanuya sunna wajibiya ayu al haladela al muakkadati mi sunna gelay ako wayun ha an salati ko sharia bi ladilke ka bo selima fi ma'atin al ibli nyame bir yorawla nyame bi bir kolanda mununa nyame bi bir badanga mununa ka jimi nyame bi bir were munongono ki se isendega fladda nyame bir yorola dum ko ka ki joy ka seli ayu ko sharia ladilke ola ako ladilin fi khilafu don bo fora nyongo ala بين الكراهة والحرمة يلا لادري غورد حرام يوا ولما ايوا كونيدو كتاب شرحي كوكو والمشهور انه مكروه كو ميم ايوا ميني كورفو بانغني ودي كو ايوا اكونيدو وبين كونه تعبدا دون بو فرانيو فانا اين مي فانا فوسسا كافو سلامه كان سلي نيامه بير يورولا ايوا على باتو ميمي ولا كو تعبدي ايوا وديدو وا ولما ايوا اسباب الشيدومه والمشهور أنه تعبد مي فانا بانغنا دون بو نيونجي ودي على باتو مبي ويل كو تعبد ودي على كو غامينغا امبا كدما nga ayo aki akele sababu ya o mabanganye wandi nyingali kala ko shiya de do ayo fembe wele ko ta'abudu ala batula don shirba ko makana huwa shay'un amara Allah subhanahu wa ta'ala bihi wa lam tadhhar lana illatuhu ala ko neka jong ayine nge nga ma ke kun fwani abi fode ma ko al ibadatu ta'budiyya ala batu munon bike Allah subhanahu wa ta'ala batul kama bi gadd nazari an sababihi anda sababu nyini وما أمر الله بشيء الله سبحانه وتعالى من يأمر أيوة وما أمر الله سبحانه وتعالى بشيء أدون كو الله سبحانه وتعالى يأمر يكن فوي إلا وفيه مصلحتنا عاجلة أو آجلة فاك الصرا نيمانيا بولا إما أجيتا ولا ما الله هرتا أكما بالما كان بالما مسون على كو أينينغ كاني كوف لبلي إسكو كو كلي لا يعني سادوتي وما نهى الله سبحانه وتعالى ورسوله أيوة عن شيء إلا وفيه مفسدة عاجلة أو آجلة Allah subhanahu wa ta'ala ta fo fuila anaka kira kwa yin ndabla faka soro cheni do bo kokono ajenta wal ma la harata nanyima do jena ya iba soro Allah hara aywa kungo bala Allah subhanahu wa ta'ala kan va mu ko nyumadi anabal asalamu bala jalema arsalati sarabaka alaka ko wa ma hajjati tariqi ko seliba ledo siratike chamanje fanana wa zahri batillahi alharami an Allah subhanahu wa ta'ala ka aywa la hurmasono alkaba o savela والحمامي عن الجيغونيزو ايوا حلنا سرو تانغا جمانوكا ابل رب جمانوكا سودو وبادو جيغوني دي باكونو ايوا كوليباو بينا وجيغوني وفلني ولي لا فولا كفاركول سبكرو واشي كسروكا جيغوني كلامامبا بويكا كي سبكرو كوكي جي ابي فاركول بنا ميسن تشامانفا وجيغوني سو كسل كوني دوي حيث لا يقن منه بطهارته كدام مونغا كو a sanuya ka fo aywa ni yora inga sanu siratike mawbe tama sirade minga ka fo nga sanu wati be aywa dangania tike ola jigoni so fana konna dangania tike aywa ka fo ko aka sanu wati bele jelela ode kama aywa ko tura siga kaminge ode yato akoko akonedo
aywa silame ka seli ladili keme aywa o yoro selila kada munga alakaba sallallahu alaihi wasallam sabatara ka bama ko da'ama yaribuka ila ma la yaribuka fofembe ni siga donana aywa alsalama o toyi siga temmina temo sirafe asalati sarba alaka ko wal mazbalati ko ladili keme ka bo selifana ma aywa sumudo sanve wal majizarati ani aywa am yoro min wele ko batuwari baka ngandike yoro min labena kaka baka kandike yoro ye wa maqbaratul mushrikin ko seli balle do fana aywa flanga fo no e kafiri fi mawni oluka kabru dola wa kana isihim ani flanga fo ka batu ke yoro la aywa kitab sharhu yim do faraka amana ne minyen nasula aywa o ya cenya ka dafa o ko wa kadhalika maqbaratul muslimin ko hal salamu fana ka kabru dola seli balle do ay fam vo ça ko alkanisatu no ye aywa batu kayroye larabo kana nafra kanisatu wada ma'badun nasara ko batu kayrode koyoye wala bi'a min bi wele ko bi'atu hiya ma'badul yahudi o yahudi ko batu kayroye wa baytun nari tasmasu hiya ma'badul majusi o ye kafiri fi monga batu kayroye ni yoro num bele jele seli balledo alaka hakili nyumande amma asalati tlale ko fe seli yoro o kuna fani aywa kunga pumana sisa bena kuma ye selfini kunga ako wa aqallu ma yusalli fihi ar-rajulu ako fena sodogoma sutura la sodogoma mi ni chebse ka selini aye min al-libasi aywa dovinina thawbun ko e fini de satiro fini minni abado ba sutura min dir'i kamini dloki bala awrada'i wal mabir fini ni dlok ba furkiya kelenda ma de ala wonako ima ko doy kana aka sor abi sutura akolo ka giri walma birfini kele Allah subhanahu wa ta'ala weden no aywa birfini ibse ko melekeyla akolo ka giri ayra bena der o korafi ko wa der o kay min fi sita ko dlokiba al qamiso ko kamed dlokba dema dlokba min ni aba do ma labo wa yukrahu an yusalla bi hawbi ko ne do salamete aka selfini kelela afiya nya siranya kama fini kele mi vana laysa ala aktafihi minhu shay fini nga soro ale ya meleka yara langa foite akama ngunka ko konedo aslama cey nga ko fa in fa ala ngani cey yake hejido min namu do ko naka meleka o yara ko kama ngubla ni salama cey sellani fini keleni walla halayala ko lam yu'id atis ayu fini zeki akonedo ngana yake kaba ko atis seli zeki ako wa aqallu ma yujizu al mar'ata min al libasi aslam so ayatlo ma jo atlale ko cewla ni ya donde muso ka sutura kitila ako fembe muso wasa dovine na fi salati sella adru ala hasifu ko de dloko bay min kolo ka giri ay muso ka dloko ban naatu ni kolo giri yaye kada muso yaka asabiqu min gemaka aywa labolike alladhi yasturu dhuhura qadamayha aywa dloko ba min ni muso ya do akana selfini min na ya do akana kolo ka giri abe farkolo datugu o ko fe fana abe bon asevura dala aba sevura ko kana datuku aywa wa khimarun tataqannahu bihi ani aywa musoro kunda tugulami nabo keka aywa kungolo shutura ako dloki done kofe fo kunda tugula vana ka soro mi nabo keka kungolo fana shutura kono muso fana biseli aseli la halayala ko watu bashiru be kayfa hala arada fi sujudi mithl ar-rajuli ko ba tega fladda dukuma aywa aketo ka sujudu ka tenduru la sella ina fa cheba ke chogomina salati sarabi alaka ngor fa non koray al-salamu so yuko hagiltu yerla aka tia al-salamu so famba sisa no be seli dama nu kala da finiwiye o be sanvela dama de joro nga o moko te aywa nunguna o koray jumenye se vura flaw ka hajitola buloka shene ni ka bo fini ko ka hajitola do yoro be musorani foni dama ka siru kungolo la doron ka jorondo aywa ngono koro kangono be boledo ko adisi belejele bome ka sura ko jo Allah subhanahu wa ta'ala nyefa ko Allahu akbar abi foma ko tlongede ati foma ko seli basabu shutra mi vora sa seli certido nama dakene kan yere neke imado seli yere ko na janga ka foki sella ala ka hakili nyumande amma ala ko kaka ala yakama assalamu so ay hakili to sevura la sella na be ka seli ay sevura ko kana datuku asarati ka puma koray ode ala ka nasara kaydala ay fami vossa ko al hasifu
ko dulokba kolo girima o de allazi la yashufu o de min de jɔni ni wo b'a cɛ la farikolo bi ye min fɛ wala yasifu fini fana ka sɔrɔ a kolo ka giri ati ayiwa i farikolo sɔrɔya jira ati forme jira ka sin ka nɔrɔ i la ten i b'a dɔn yan ye ayiwa sin fila de ye yan ye bara dɛngɛ ye yan ye nin ye yan ye nin ye n'o kɔni kɛra fini na ayiwa a tɛ f'o ma ko fini kolo giri o tɛ wasa kɛ alisamuso ka seli la a ko amma shafu n'a kɔni kɛra jɔni de ko wo de b'a la fakɛla adami kitabu sarihu tigi ko k'o bɛ komi n'a fɔ guazan o kɔrɔ ye seli tɛ se ka kɛ n'o ye fiyewu a salatigi k'a fɔ ko tatakannaw bɛ hi ko kundatugula a b'a kunkolo datugu ni min ye ayi testoro bɛ hɛrɛ asaha a b'a kunkolo sutura ni fɛn min ye wa anw ka ha a n'a kan kɔnɔ a ka ayiwa suturali kan bɛ k'a daminɛ kunsigi la fo ka se kan kɔnɔ ma o kɔrɔ ye dulɔki da ani ayiwa musɔrɔ o da ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni fini kelen bɛ se k'a kɛ falilahi alhamdu n'o tɛ se ka kɛ n'i ye musɔrɔ siri i bɛ disa dɔ biri k'o da ta ka fara ɲɔgɔn kan k'a fan bɛɛ lajɛlen datugu nin de ye alisalatigi ka laɲini ye a k'a fɔ fana ko alisamuso b'a bolo da dugu ma i n'a fɔ ayiwa alisamu cɛ ta si a ka laɲini ye tɛgɛ ayiwa farisogo ka dugumana sɔrɔ biduni ha'ili foyi kana ye u ni ɲɔgɔn cɛ wa kadhalika wajhuha ɲɛda fana b'o cogo la ɲɛda sogo fana ka dugumana sɔrɔ fini kana felevala ɲɛda la k'a b'i te turu o kan hada ma tayassara jam'uhu lahu fi hadha albabi asalatigi sarabe ala ka n'a sara kayira la fɛn min nɔgɔyara a ma nin mɔna in na k'o fara ɲɔgɔn kan ayiwa o de ye nin ye ne fa ne ba tawallallahu jaza'ana wa jaza'ahu kulla ala ka ni arsalatigi sara kayira la ala ko k'a ka alaya kama kɔrɔfɔ laban an bɛ ayiwa ɲininkali damadɔ jaabi ɲininkali tɛmɛnen dɔ la an y'a f'i ye wa alisilami ɲuman dɔ kun ye ɲininkali kɛ le sahara la fɛ a bɛ fɔ fɛn ma ko filɛli ko yala a bɛ daga wa ayiwa walima a tɛ daga an ko i ma ko fɛn bɛ wele ko filɛli silamɛya sariya la a dagalen don k'a kɛ ni alikirisa sama ta kɛcogoya in ye n'o ye nafila jɔko filanan dugawu ye o kanunen don silamɛ bɛɛ lajɛlen k'o ɲɛɲini ayiwa an bɛ min fɔ ka fara o kan o de ye du'atu maa minnu ye waajulikɛlaw ye telew la arajow la u ka tension jigin dɔɔni silamɛ ma lemaniya cogo cogo i ka lemaniya tɛ se ka tɛmɛ alakira ba ta kan ni ala ka kira ka lemaniya y'a to a ye sahabaw kala filɛli kɛcogo la e dusu man ka bonya alakira ba ta ye o tuma minnu ni da magara la da ma ko yala filɛli bɛ daga wa o sin ka finɛni ten ka sin ka wuli ka jɔ o yɔrɔ bɛɛ ka kuma jugu fɔ daminɛ k'a kɛ komi n'a fɔ filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ye kafiriden ye a kelen kelen bɛɛ lajɛlen dan tɛ ala la a bɛɛ lajɛlen bɛ ka ayiwa ko haramu ne dɔ de daga o kɔnna ɲɛ ye nkalon ye n b'a ɲini mɔgɔw fɛ o ka sabali an ka jɛni ala ka latigɛ e yɛrɛ b'o panga puruti la waati min na o dusu baden bɛ la waati min na e n'o fini ni baden bɛ ɲɔgɔn na waati min na e yɛrɛ muso sigimɛ ni e ko papiye ye k'a fɔ e ye ko n taara dɔgɔtɔrɔso la ko dɔgɔtɔrɔkɛ ye ayiwa n lajɛ a ko n bɛ jigin nin nkalon in na ka bɛn nin don in ma wa ko den ye cɛ ye walima den ye muso ye aa marikɛ karamɔgɔkɛ n'o y'a sɔrɔ e diɲɛ bɛɛ don ɲɔgɔn na ko filɛli tɛ tiɲɛ ye i muso ka eko ye min fɔ i jo i k'a jaabi kɔnɔ i b'a dɔn ko k'o ye ala sɔtala ta ye a to an ka hakili to an yɛrɛ la an ka jɛni ala ka latigɛ ye k'o bɛ kɛ ni hakili de ye ala ka hakili ɲuman di an ma ala ko k'a ka alaya kama ɲininkali laban alisalama ɲuman dɔ ye ɲininkali kɛ ko yala ka dumuni kɛ walima ka ji min ɲinɛ de y'a se ma k'i to baraji su na ko tigilama ka kiiti ye mun ye a tigilama ka kiiti yo muso ko wala yakadi a tigilama b'a dala sɔminɛ a waati a don tɔ la nka a juru sara t'a ma wajibi ye n'a sɔrɔla nafila sun don khilafan lil fardi ni farda sun don a b'a juru sara maliku na an se ka taa sira la ala ka hakili ɲuman di an ma barakallahu li wa lakum fi al-Qur'an al-azim wa fi hadith nabiyyihi al-karim innahu huwa as-sami'u al-alim ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محمد خير الورى من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشر الياسمي للياتهار المصطفى من مندوري أطائر المندور يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما